Biye sibiri février kalo kile 8 san 2025 hayaw bismillah mali kunnafoni ka bamanankan kunnafoniya olu kɔnɔna. Kunnafoni daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka sanga ni Mali ale ni Senegali ka bolodi ɲɔgɔnmaya o baara olu ye alamisa tɛmɛnen février kalo kile 6 san 2025 an ka ministre de la défense générale de corps d'armée Sadio Kamara ale ye Senegalɛnw ka ministre mun be ni ale ɲɛsin bɛ Senegali finitigilakaw ka koɲɛ ɲɛnɛbɔli ma ni o ye Bayi Diop ye ale y'o bisimila an ka faba kɔnɔna na kɛnɛ mun kan ni Mali état-major général des armées Umaru Jara ale tun b'a kɛnɛ kan fɔ ka taa se Senegal état-major général des armées ale fana ma ni o ye Bayi Cissé nu maa fila bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ɲɔgɔn ye yɛrɛ kunba tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye donna nataw la Mali ale ni Senegal bɛ se k'i bolo di ɲɔgɔn ma cogo mun na lakanako binakun kan walasa lakana bɛ se ka sabati ni jamana fila bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Ni wagati in na an bɛ taa Tinzawatène fɛn mun ye Algérie marabaw kɛn bɛ ka kogo dɔ jɔli daminɛ Tinzawatène Mali ale ni Tinzawatène Algérie dancɛ dugu olu la walasa ni dugu fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na cogoya mun na. Ala ma hinɛna an ka jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ Amadu Tumani Ture ATT ale ka fondation mun bɛ ni o bɛ wele fondation ATT pour l'enfance ni o présidenti ye a furumuso Madame Ture Lobo Traoré ye ni wagati in na maa ŋaniya dugu dɔw kɛn bɛ ka page dɔw créer ni fondation in tɔgɔ la ni ka wari yurugu maaw olu bolo la ko walasa fondation in ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ma i bɛ musaka dɔw de sara Madame Ture Lobo Traoré a y'a yira k'a fɔ ko fɛn mun ye fondation in tile kelen ma kɛ bɔlɔlɔ sira sanfɛ ko maaw k'u janto u yɛrɛ la walasa u bɛ se ka kisi ni maa ŋaniya jugutigi ninnu ka baara ma cogoya mun na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso kiri tigilama ɲɛma mun bɛ ni o ye président du tribunal de Banfora ni ale bɛ wele ko Sidati Yoda ni wagati in na bɔ kɛn bɛ a ka yuruguyurugu dɔw kalama o de hukumu kɔnɔna na Burkina kiri tigilamaw ye mandat de dépôt d'a kan ni wagati in na a bɛ kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ taa Espagne jamana o kɔnɔna na fɛn mun ye maliyɛn minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Espagne ma a dɔw bɔra ka u ka dusumakasa yira ka sanga ni gɛlɛya o bɛ ka don u ka passeport ko la cogoya mun na walasa aw ni ne an ka faamuyali caman o sɔrɔ an ka jɛ ni ka an balimamuso ka kɔrɔfɔ olu lamɛn. Ni ye anw Espagnol minnu bɛ Espagne yan taamaden minnu bɛ Espagne principalement taamaden minnu bɛ Tenerife parce que Espagne gɛlɛya ye dɔ ye Canaria ye gɛlɛya Espagne parti min bɛ wele ko Canaria Tenerife b'o kɔnɔ o gɛlɛya ka jugu ni tɔw bɛɛ ka gɛlɛya ye parce que i b'a jateminɛ péninsula parce que Espagne ye Canaria ani péninsula de côté min ye péninsula ko Madrid ni Barcelone ni Sevilla ni fɛnw olu bɛɛ u nalen bɛ yɔrɔ dɔw sigi u la min bɛ se ka t'i ka passeport dun mais Tenerife yan principalement a ti yan f'i ka billet tigɛ de i bɛ taga Madrid ka hôtel ta ye ka tile kelen u tile fila kɛ ka sɔrɔ k'i ka passeport dun ye ka sɔrɔ ka segin ka na i bɛ min yɛrɛ dépense min ko la fɛn fɛn 500 € a b'a bɔ parce que i bɛ avion billet ji de b'a n'u cɛ i bɛ avion billet de ta ka taa o yɛrɛ bɛɛ t'a gɛlɛman ye Espagne bɛɛ bi i tɛ hali rendez-vous yɛrɛ de sɔrɔ passeport ko la i b'u wele rendez-vous disponible min bɛ yen an bɛ don min na ko bi o ye fo juillet de o kɔrɔ ne ka n'i ye banna bi ni juillet tɛ e tɛ passeport sɔrɔ e tɛ rendez-vous yɛrɛ sɔrɔ jango k'i ka n'i ye renouveler n'i ye nin fana renouveler le 40 jours de parce que n'i y'a don polisiso la olu bɛ 40 jours de d'i ma olu t'o don ye abada u t'o changer ye u t'o rénovation kɛ ye abada n'a sɔrɔ n'i ka jamana passeport t'i bolo an mun bɛ Espagne yan an b'o gɛlɛya kɔnɔ kosɛbɛ n t'a dɔn ni Mali mɔgɔ minnu bɛ Mali la an somɔgɔ minnu bɛ Mali la i mana taamaden kelen fɛn fɛn ta i b'a sɔrɔ a dɔgɔyalen kɔni mɔgɔ min da dumuni sirilen b'a la o min ka dépense sirilen b'a la a bɛ se mɔgɔ 2 ma donc an b'o gɛlɛyaba de kɔnɔ n'i y'a ye bɛ passeport sɔrɔ i ya rendez-vous yɛrɛ de sɔrɔ a département si la ka taa péninsula la jango Canaria min a ti an yɛrɛ consulat ka représentant si tɛ an ye Madrid wele kunu siɲɛ 10 dɔ bɛ yen ko Diko ani Camara olu ko fɛn rendez-vous bɛ se ka sɔrɔ fo juillet
juillet o fana kɔrɔ tɛ k'i ye passeport sɔrɔ dɛ o kɔrɔ de sisan nɔ i kɔni ye rendez-vous sɔrɔ i bɛ taga ka taa passeport présenter ne yɛrɛ san 1 kɛ passeport nɔfɛ ne m'a sɔrɔ n obligera ka taga Mali de la ka billet tigɛ yan 1000 euros et quelque tile 1 ka taga Mali la ka une semaine kɛ k'an ka passeport dilan VIP la ka segin ka na ni o seti bɛɛ ye k'a kɛ donc n'a sɔrɔ wari koronen t'e bolo k'e k'o kɛ e bɛ kɛ cogo di i bɛ sigi yan i bi yan ni arafulu y'i minɛ don min na u bɛ lasegin ka t'i ka jamana la jamana bɛɛ ka mɔgɔ ka passeport sɔrɔli ka nɔgɔn ni maliyɛn ta ye yan nɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ma nɔgɔn dɛ an bɛ tɔɔrɔ min kɛ ni kɔnɔ kɛ ni vraiment an b'a kɔnɔ dɛ i laban na yɛrɛ mɔgɔ bɛ to jamana in kɔnɔ yan nɔ ten nɔ n'i ma baara kɛ e bɛ balo cogo di an bɛ chômage min ta u y'a bɛɛ tigɛ n'i ka passeport mana i ka papier nin n'a date banna i tɛ se ka voyage ka taa i ka yɔrɔ la i bɛ se ka voyage yan Espagne dɔrɔn de kɔnɔ i tɛ se ka voyage ka taa i ka yɔrɔ la entonces an bɛ to o cogo la fu bɛ n'an minɛ o cogo la sutigi bari ma taga n'an ɲɛ polisiw bɛ sin k'i minɛ k'i nɔbɔ ka taa i ka jamana kɔnɔ bon vraiment an bɛ dalili ɲini quoi aw bɛ sin k'an dɛmɛ cogo min na pour que u ka sin k'an ka kow sanse u ka kanariya u ka ɲini ka an ka fɛn dɔ bila yan nɔ pour que an fana consul dɔ bila yan nɔ pour que an fana bɛ sin k'an ka fɛnw régler an fɛ yan parce que tɔɔrɔ min bɛ an kan vraiment a ka ca dɛ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni de bɛ dansigi kɛ a ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ k'o da aw tulo kan an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan.